Mifa production jamana filibagaw aw minnu sɔgɔlen don na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na bi alamisa mai kalo tile 30 san 2024 aw bisimila ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Ministriw ka ladala lajɛ min bɛ boloda araba kuluba Bamakɔ yan nɔ an fɛ yan nɔ mai kalo tile 29 san 2024 o sigi ka fɔ okumu kɔnɔna na fɛn min an ka jamana maɲɛma colonel Asimi Goita ale tun bɛ a kɛnɛ kan. Kuma ɲɔgɔnyaw kɔfɛ a yirala ka fɔ ministre min ɲɛsinnen don waribon ko ɲɛnɛbɔli ma ni ale ministre de l'économie et des finances ale ka fɛsɛfɛsɛliw kɔfɛ an ka jamana maɲɛmaw ye bɛnkan dɔ ta bɛnkan b'a yira ka fɔ wari musaka minnu kɛra san 2021 o ko ka sigi sen kan ni ka a ko bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'o ɲɛnɛbɔ. Tɔnba min bɛ anw fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko ADEMA APEJ 25 mai 1991 25 mai 2024 ka kɛɲɛ ni o parti tɔnba min n'a bɛ f'o ma ko ADEMA APEJ o ka san yɛlɛmani ye u ye sigi ka fɔ boloda ani ka welewele kan ta ka ɲɛsin u ka parti tɔn ma bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ k'u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi yalasa u ka laɲini bɛ se ka sabati démocratie sira fɛ cogo min na. Alibi an bɛ to an yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔ fɛn min ye M5 RFP vice président ye ni ale ye Buba Karamɔgɔ Tarawele ye fɛn min ye an ka jamana premier ministre ni ale ye Choguel Kokala Mayiga ye a masurunyalen don o la kosɛbɛ mai kalo tile 28 san 2024 ale kɔni minɛna an ka jamana fintigilakaw fɛ ka sabu kɛ a ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛn dɔ la ni ka tila ka sɛbɛn bila bɔlɔlɔ sanfɛ sɛbɛn min bɛ an ka jamana transition maaw dɔgɔya ani k'u ka kumasuli kofɔ. Alibi an bɛ to an yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔ Mali ambassadeur kura min bilala ka taa Djibouti ni ale ye Dr Madu Diallo ye ale taara ka taa ka sɛbɛn bonya ta ka taa da Djibouti président ma ɲɛma kan ni ale ye Ismaël Wage o kuma ɲɔgɔnyaw okumu kɔnɔna na bɛn ale ni keleya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o bɛn ka sinsin. An b'an to Bamaliba kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka taa Tchad Tchadiyɛnw ka jamana ma ɲɛma kura ni ale ye Ahamat Idriss Déby ye a yirala k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen mai kalo tile 27 san 2024 a wulila ka tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛn b'a yira k'a fɔ a y'a ka gouvernement kura sigi ani o gouvernement maɲɛma o ye Alamayi Alina ye. Ni de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na an b'a fɔ aw sɔgɔlen kan to an na su ani tile an b'an ka dibila baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ la.